abe aga foli biyan kani sogoma Bassirou Seck Bassirou lui c'est mon père d'accord et où tu dis non moi je n'ai rien à dire voilà lui c'est mon père ok ame foli dama kani sogoma voilà nanya le fo alhaj miru nangolo jamdana mbafu voilà Mariam fo ouais Mariam ouais non jamais tabulu ça il venait Mariam be ya be jamais de tabulu Mariam ye gomane o ya jamais ko ngodo gara gomane tu ça gomane tu alena dogon be wane jamfa mane tu atu ale ta to gara sa ne wala be yele awo Allahu akbar ale ta to gero di balde brek tandare Musa bala te bala janfa be fuli ni tamni ambe olase amani wati na ka wale oteya odo nanya le fosa ambe maître Lassana Konate fo maître kado administration territoriale kono Moulay Aman abe le chef ambe fuli ni tamni ambo olase ama sogomadaina kani sogoma il est à l'écoute villa sogomadaina ki kuraga ka appel en absence sur le mot Kroblo ayin yɛrɛ wele ayi wele on a appelé ayin wele a sɔrɔ tiɲɛ la dugu jɛra i y'a sɔrɔ a ye heure mɛn a y'a sɔrɔ 22 heures ma se kosɛbɛ ok n'a sɔrɔ tiɲɛ la ɲɛ tugura sara n ka fɛn yɛrɛ a ko kɛra cogo di n'i taara kɔni ne b'a dɔn sira laban bɛ ayiwa bon kɔrɔbila an bɛ foli kɛ yan ka tila ka foli kɛ Kati voilà an bɛ Katikaw fo ka kɔrɔbilo tɔ kelen fo 700 kɔnɔla la n'an y'ale fo sa an bɛ foli an b'a di docteur Cham ouais docteur Diawoye Cham k'a ni sɔgɔma f'a ka clinique kɔnɔ yɛrɛ n'an y'ale fo i tɛ Lothier fo Cheikh i ye n ka ci fɔ Cheikh ya kunu yɛrɛ kɔni ye non il suffit de prendre ton téléphone et l'appeler c'est tout n'an tilala sa Cheikh yɛrɛ bɛ n wele a ko an b'a fo voilà ka Cheikh Diallo fo Cheikh faut pas confondre A et A prime tɛ kelen ye voilà a fɔ a ye a bɛɛ A de ayi prime de nana munna prime bɛ da A kan voilà Cheikh kelen tɛ dɛ Laitier an bɛ foli ni tamini i bɛ ka yɛlɛ mun na non Cheikh kulo wala n'an tilala sa a bɛ n wele voilà Laitier Cheikh Diallo an bɛ foli non kɔrɔ ma ban dɔn kɛ dɛ ayi misiw tɛ ka bin sɔrɔ sanga ɲɛ an kɔni an bɛ tilema wɛrɛ la samiya banna don jumɛn misiw tɛ ka bin sɔrɔ ka ɲɛ to yen Cheikh Sidibe laban dɔn tɛ dɛ Cheikh Diallo kɛ c'est pas laban dɔn Masire Magaji an bɛ foli ni tamini an b'o lase a ma bon mon ami de tout le temps Mohamed Maganagi non Messi ayi Messi Maganagi est-ce que Mohamed bɔl tan na kosɛbɛ Mohamed ok an bɛ foli ni tamini an b'o lase a ma n'an donna EDM kɔnɔ voilà lui c'est mon ami n bɛna ɲɛf'i ye voilà an ka parti ɲɛma jumɛn aw ko tɛ dɛ anw ka parti ɲɛma a fɔ ko an ka parti anw de ko don sa anw de ko don an dugutigidenw voilà an ka parti ɲɛma ni Ala ye jeudi yira an na voilà dugutigi denkɛ an bɛna bisimila le grand public a kɛnɛ kan dugutigi denkɛ a bɛ fɛ jango a ka tiɲɛ seginne a ma tiɲɛ jumɛn a m'a fɔ yan ko Diko de ye Mukutari Wani di yan a m'a fɔ yan tiɲɛ ma segin a ma Diko yɛrɛ ma bɔ a da dugutigi denkɛ an ye wele bila a ma il viendra a tɛ to yen ka jumɛn to yen ayi kuma yɛrɛ de bɛ dugutigi den fɛ a bɛna kuma voilà donc an bɛna kuma di a ma o la ni Ala ye alamisa don yira an na jama ka na c'est public jama min kana fana k'a la dugutigi den ka kɛlɛ ka teli dɛ ne ye jaabi ɲuman ne ye ɲininkali ɲuman kɛ jaabi ɲuman ne ye ɲininkali kolon kɛ i b'i yɛrɛ ye a bɛ sɔn dɛ mais dugutigi den tɛ yan Janginɛ den kabilabatigi ne dugutigi den an bɛɛ maliyɛn dɛ an bɛ foli ni tanuni na s'a ma nin yɔrɔ in na voilà
Mohamed Maïga, allez va partir là. Mohamed Maïga. Hein? Mon ami? Ne m'en viens pas d'outil de ne de va partir là. Le bourran de Aoussa. Ame foli ni tabniamo la samaka ambao bela jelen fo ambaka no baga dogole muna shirifu haidara ka shirifu muso togele fo botono murifu tono mori ka kulubali ka kanute fo ame tijani fo Memphis iti iterge fo me kalaba kalaba fani sise me yoro kelesa Bagaraba voilà non c'est notre ami maintenant il est notre ami hein na dafara no ni joina na dafara on peut aller Bagaraba fo mais na turan joina c'est ton ami hein na turan dola na turan jola c'est ton ami e Bagaraba de derge ngona turan joina c'est ton ami mais Bagaraba e non ma ba nyina nyimi nga deja kula ay non yere Koro Kasim amafo ame fuli ni Korore il est là Gulogi masro amasro il fait brematare bala Koro be min do ne reto do ay togi tanai Koro ni sugama Itraoré Itraoré ça c'est le gros bondir Koro Itraoré voilà jana nga fulla samare Koro Kasim ni sugama ami fo Itraoré ko sura ina don nana kon voilà ko kunum bege mangene voilà ni kunum bege mangene afra e femi alere bado kani sukoma jagane ame shafi wagina afruke fo miseli ka maimuna kamara ani afruke ku ka fuli ko abiya otea ouais voilà mais Alassane nous pharmacie Alassane ouais il est là-bas. Il est là-bas. Non, il m'a abandonné en plein vol. Lui aussi, il abandonné. Mais il a plein vol, mon gars, Masire tare ko ni ma soko de fam. Masire jota la de. Non, ne ma so masire tare mo. Non. Ne masire kun tore ko avion kérosène me ban ça fait. Non, masire ça era ten ban chugo era la quoi. Masire ko ndara ma ko la. Bon, foni fin j'ai dit voilà foni aya fa kaka jamais voilà abse ko ke abse ko kami kaka kami jamais ma tu n'as jamais mangé ça moi jamais du moi kami jamais ma non hein dene un Rio Gras bien pentadé Allahu akbar Masire Masire ni be fe ka fa ko ni ibe fe kala nga ba ko bi yere bolo ko iga do avion wona Masire no betu dia ade alle be do no alle di avion total la ki itunga jigi voilà alle be do no fe amma ko no al saw voilà ite paraji ni suno alni jera Masire be jigi ke do tugiri amma docteur fo mopti aklobana ka mopti ga be fo docteur tokola ouais ka foli ka diga chokroba ma maga mairie kono vieux père Chabalisa ne pas ton père moi ngene fay na mo nyedu mo la sa maga ne pas ton père ja jibe la kulu fa ame chaka kono fo monsieur le maire ouais kani so ka foli ay maga kulo sama fo ka kulo tige jagre nungu labe jo iga mo bulabe Jangana Ibrahim Yatasai be Amadi Yatasai avec Sukuba kono oui Allahu akbar avec réchauffement avant le duel réchauffement avant le duel ouais voilà Yatasai ame fuli ni tani ambo la samani watina kani sokoma kamba ubefu mbabe trésor kono ha kani sokoma voilà Traoré Mariam Traoré trésor kono la battante ame fomba voilà kabanya kalemfo kani so Sangu Diallo ame foli di nunu bema ouais anta ko bla da grindala kana bla la de kuna foli ale de be ma fa kasro imadore bla idda kozobe voilà bonjour toutes les écoles Marie de Turquie ont décrété une grève de 72 heures à partir d'aujourd'hui OK ame foli duma wala ga nyega duma ya rabbi wala ga nyega duma ya rabbi wala ga nyega duma ami jagine nantara ni kuna foliw ye an sigi kunye oye no ibaye ka fo feminye anga jamana
fanga ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Shogel Kogala Maïga kunu a tun bɛ a ka minisiriw ɲɛfɛ kɛnɛ kan kɛnɛ min ni a bɛ fɔ a ma ko conseil de cabinet ka minisiriw fara ɲɔgɔn kan jagine u ka jɛ ka kuma kuma tun bɛ min ka kunu i b'a ye k'a fɔ o de ye carte nina ko ye carte nina n'i y'a ta k'a lajɛ sɛbɛn don sɛbɛn min ni a ko kɛn bɛ gɛlɛya ye a kɛn bɛ danba dako ye an bɛ don min na i ko bi jango fasoden minnu sigiyɔrɔ o bɛnnen don jamana kɔkanna ma wuli ka jɔ o de bɛ ka kɛ an bɛ don min na i ko bi fanga ɲɛma ani minisiri tɔw fɛ cogoya min na fasodenw bɛ lafiya carte nina ko la k'a bɔ yen pewu k'a remplacer walima ka fɛɛrɛ sigi sen kan cogoya min na mɔgɔw bɛ lafiya fura de bɛ ka sigi sen kan o kama kunu a ye minisiriw wele ka gɛrɛ a la minisiri minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u da bɛ don carte nina ko la ɲangina u bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen kuma tɛgɛ ma don a na la a bɔra ka bin kuma bɔlen ka bin ko minisiriw bɛɛ ka ti i miiri ka fɛɛrɛ ani dabali sigi sen kan cogoya min na carte nina fura bɛ sɔrɔ a la sabula a yirala k'a fɔ fasoden denw caman de bɛ jamana kɔ kan u ka passeport u banna a dati tɛmɛna walasa k'a lakurakuraya ko ni carte nina tɛ a tɛ se ka kɛ carte nina dun fait individuel carte nina tɛ sɔrɔ hali fait individuel o tɛ sɔrɔ jango carte nina jangina nin kuma in bɛɛ lajɛlen a ko ma nɔgɔ hali dɔɔni wuli ka jɔ de bɛ sen na bi cogoya min na fasodenw u bɛ se ka lafiya kuma tɛ dɔw ka baara tiɲɛna dɔw gɛnna dɔw yɛrɛ ka kalanw tiɲɛna a bɛɛ carte nina ko nɔ ye ala k'an kunna ja yarabi Ablaye Diop Bulojan Bulo ye wasa kɛ Bulojan cogo di a ma jan a ka jan kɛ ale kelen ka jan ale kelen ka jan i bɛ fɛ k'i kɔrɔkɛ tɔgɔ fɔ kuma banna sisan n'o cɛ fort k'u la échec minɛ o cɛ mun kɛ échec minɛ ko ne échec minɛ ne kɔni na segu kan yɛrɛ a fana ma surun ne fana ma surun dɛ Bulo Ablaye Diop jangina kunu a ye bisimilali kɛ bisimilali a ye maa min bisimila o de ye Gabonkaw olu ka minisiri min bɛ yen ni a ka ca ɲɛsinnen don Gabon ani jamana wɛrɛ cɛ o ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma n'i ye ko ta k'a lajɛ kuma bolila fɛn caman kan jango gɛlɛya minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna la nin waati in na lakanali ko bunakun kan ka taa se furancɛla fanga min ni o bɛ sen na a mɔnɔbɔli walima ka a to a cogo la jangina kumaw bolila nin bɛɛ lajɛlen kan n'i ye ko ta k'a lajɛ Gabon ta a nafa ka bon fo ka taa fɔ a to ten sabula janvier kalo natɔ Gabonkaw place na d'u ma Nations Unies o kɔnɔla la membre non permanent Malien yɛrɛ ka ca Gabon kɔni u b'an lamɛn kojugu non u b'an lamɛn an ka foli d'u ma an bɛ Gabonkaw fo u ka président yɛrɛ tɔgɔ ko Ali Bongo kɛ bere de ma taa Faransi kɔsa in na fa kun na bi bere b'a bolo bere an ka na bi ni ale ye bere bila de k'a b'a yira k'a fɔ k'a ka kɛnɛ jama kɛnɛ ale ye bere bila de mais b'a kala fura dɔ bɛ yen ko bere bila hali ni y'o den man debu a b'a bila m'a f'i ye a b'a bila mais mun f'i ye hali bere bila hali nɛgɛ bila n'i y'a d'a ma a b'a bila mo hali nɛgɛ bila ni y'o den man debu ne de b'a f'i ye Burama ne ye dɔ de di i ka cɛ ma cɛ ka kuma ala ta ye k'o ye quoi ne ye dɔ de di i ka cɛ ma cɛ jumɛn i ka cɛ min kalama Sise terikɛ Varba a ko ka di dɛ e panoni de d'ale ma ni tile bɔra dɔrɔn ale ɲɛ bɛ jɛ ni tile bɔra ka kuma de bɛ caya fo ka taa tile bi u b'a fɔ ma ko panoni ale e yɛrɛ da a bɛ mɔgɔ kɛnɛya dɛ i ma taa kɔni jɔnni e yɛrɛ kɛ ne ka kɛnɛ ne b'o ta cogo di fura tataw bɛ yen o e b'o di Bongo ma n'i y'o d'a ma kɔni jane a bɛ mais ni tile kɔni binna o y'a mago salen dɛ nin dun bɛ cogo min na nin tiɲɛ yɛrɛ la
ala k'an sɔn kɛnɛya la, ala k'an kunnaja yarabi. I b'a ye k'a fɔ Chine Chinois jamana ani farafinna awɔ san o san ɲɔgɔn ye laadala ɲɔgɔn ye dɔ bɛ kɛ ɲinan ta o bɛnna Senegal jamana ma Dakari Macky Sall ale fɛ yen Chebjen wayi non kuma ka ɲi voilà kuma ka ɲi Chebu ka di yɛrɛ Masire il est à l'écoute Masire bon a ma batakɛ ci fɔlɔ Mariam à l'écoute Maram kulo t'i la a ye Maram kulo t'i la Alaji de nɔ ye kɛ ayiwa Alaji nɔ tɛ ayi Alaji ne yɛrɛ bɛ ka taa ka baara la ayi non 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 o bɛ se ka kɛ cogo di non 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 sama sɔrɔ Alaji b'a sen kan Alaji Onzon ayi o fana min an b'an donni dɛ i ka bɔ don in ka teli koyi ayi i ka bɔ don ka teli dɛ Alaji i bɛ sɔn k'o fɔ Alaji Alaji a ka ɲi sumaya bɛ sa n'i ma zamɛ tulu to yen a ma ɲi dɛ Alaji bɛ fɛ k'i labɛn ni k'i cu mais jagi dɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Senegalikaw fɛ yen Dakar Abdoulaye Diop an ka jamana a tun bɛ ka a jɔyɔrɔ fa o ka ɲi a jɔyɔrɔ fa hukumu kɔnɔ a ye bisimilali kɛ nsirabɔla a bɛ nɛrɛkankɔrɔsiri kɛ a b'o kɛ dɛ o de kama Abdoulaye Diop a ye Senegal taga kɛ sommet o bɛ sen na waati min na ani Algérie minisiri min bɛ yen ni ale ka caw ɲɛsinnen don Aram Tam Lamamara tɔgɔ ka di dɛ Jagne o de don dɛ tɔgɔ ka di ale ani o ye ɲɔgɔn bisimila awɔ bisimilali kɔnɔna la jamana bɛ dabolo min na sisan kuma kɛra o kan Abdoulaye Diop yɛrɛ est-ce que ani Algérie yɛrɛ bɛ fama Algérie famaw tɛ fama ayi u kana fama u tɛ fama dɛ Mali gɛlɛya solution dɔ b'o bolo ba mɛ min f'i ye Abdoulaye Diop a y'a ka kalan kɛ Algérie de a fɔra minɛ a y'a ka kalan fan dɔ kɛ Algérie o ka ɲi Algérie yɛrɛ bɛ to k'u waso n'o ye ko c'est un produit algérien olu yɛrɛ bɛ to k'o fɔ o ka ɲi Jagne i b'a ye k'a fɔ kuma kɛra assise nationale kan o ka ɲi assise min ni a bɔra a ma ni k'a bila waati wɛrɛ la kuma kɛra fɛn wɛrɛ min fɛnɛ kan o jumɛn o de ye lakanako a bɛ se ka sabati cogoya min na Mali kɔnɔ yan Algérie k'i jɔyɔrɔ fa a la a k'o kɛ dɛ ani a ye fɔ fɛn min ma coopération bilatérale anw ka jamana ani Algérie jamana o yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'o dili don k'o dili don ka taa a fɛ teriya min badenya ani sigiɲɔgɔnya min b'an cɛ o bɛ se ka lakurakuraya cogo min na ka taa a fɛ ka a kolo don ka a sɔnsɔn kosɛbɛ o baaraw olu bɛ sen na Abdoulaye Diop a ma da o dɔrɔn ma ani maa wɛrɛ min ye ɲɔgɔn ye o jɔn i b'o dɔn o jɔn a tɔgɔ fa tun bɛ yan sa a taara sa Mamati ale de tun tɛ MINUSMA ɲɛmaa ye ale de tun ye MINUSMA ɲɛmaa ye ale de taatɔ m'a fɔ ko an ka kɛlɛ in ko solution extérieure man ka sɔrɔ a la ko k'a kɛ endogène ye a y'a fɔ k'a sɔrɔ kuma dɔw la ale yɛrɛ fana da tun bɛ fara kɔnɔ bin tigɛ yan o jɔyɔrɔ ye koyi a bɛ jɔyɔrɔ min na o de b'a bila o de b'a bila la a tun t'a yɛrɛ bolo n'o tɛ o bɛɛ b'a ko tiɲɛ dɔn a tun t'a yɛrɛ bolo ani ale ye ɲɔgɔn ye a bɛ jɔyɔrɔ min na sisan o de ye diɲɛ seleke naani tɔnba o ɲɛma o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen farafinna tilebiyan fan fɛ anw fan fɛ o ɲɛmaya o b'a bolo dɛ Anadif ani Diop o kumara jamana a taabolo kan sécurité ko n'o ye lakana ye Jagne o kumara assise kan refondation ka tila ka kuma fɛn min ye kalata kow kan ka tila ka kuma fɛn kan fɛn min ni o ye sigikafɔba ye n'a kun dalen don an ka jamana kan ni kuma bɛɛ lajɛlen kɛra i b'a ye k'a fɔ hakilina falenfalenw kɛra faamuyaw sɔrɔla kow la don n'a nataw la maaw n'a ye sa k'a fɔ ko yɛlɛma na don kow la yɛlɛma bɛ don kow la kɛ Anadif sisan ale de bɛ ɲini ka kɛ an ka porte-parole ye Nations Unies maaw fan fɛ o a ka k'a ye a bɛ ka da ɲuman don an ka ko la minɛ a ye dɔ ninnu bɔ a la dɔ jumɛn minnu bɛ taa fɔ kɛ jɔn mun t'a fɔ cɛ in kɛ tiriyan kɛ ne bɛ ka ko tiriyan mɔgɔ bɛ tiriyan don i ka ko la namaratɔ y'a ye bilen tiriyan i kan t'o ma o de tun b'a fɔ ci ma wula o de tun b'a fɔ ka ambassadeur ye o tun b'a fɔ
olu dabila la koyi o dabila la gara i bɛ ka tile ninnu na an ka jamana tɛmɛn'o kan dɛ ye a mɛnna i hakili bɛ Bube ka fɛn Nations Unies tribune tagali la i hakili b'a la dɔ bɛna a taara kuma jamana tɔgɔ la Choguel bɔra min na sisan o ɲɔgɔn i ma jaw e ka segin ka jaw layɛ ba ye Jaginɛ ani tiriyan tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i b'a fɔ ko cɛkɔrɔba n'a den walahi u bɛ ka taalen ni tiriyan donna wo min kɔnɔ a bɛ don yen ni tiriyan donna wo min kɔnɔ a bɛ don yen n ko nin ko banna n ko Choguel taara nin ko ban a taara Faransi ma bɔ a kalama ka t'i jɔ tribune na ka ci di ci dilen kɔ ka a ka gulokiba ka fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ n'a yɛrɛ ye ko Faransi tɛ kuma anw tɔgɔ la yan bilen c'est fini à notre nom an bɛ kuma an yɛrɛ de tɔgɔ la parler à notre nom an ka gɛlɛya min an yɛrɛ de b'a dɔn Faransi tɛ bila anw ɲɛ bilen ça c'est quoi ça non mais ça c'est le temps colon tu sais Faransi ka kuma sa olu de y'anw ɲɛ yan o bɛ Mali gɛlɛya dɔn tiriyan de ye Diop ye yan c'est le ministre des affaires étrangères français Anda Diop ye wala awɔ voilà c'est bien Yɛrɛwolo debout sur les remparts labɛn a bɛ ka sabati cogoya min na le 10 le 11 le 12 ka taa boulevard de l'indépendance ka taa minɛ awɔ ko mun bɛ yen tuguni CEDEAO m'a fɔ k'olu bɛ n'u ka sommet kɛ le 12 yan k'u bɛna u sigi Mali kan le 12 yan u m'a fɔ wa yan'u ka t'u sigi an ka jamana kan an yɛrɛ bɛ bɔ k'an ka jamana défend ça c'est le 10 le 11 le 12 o bɛɛ bɔli ya a bɛɛ bɔli ye Chili tani ka sange yɛrɛ wayi faut chercher voilà i briefing giriman dɔ ɲini i bɛ se ka taa Gana fɛ sugu kura la ayi n to Sam bolo ye Sam ni mɔgɔ tɛ ɲɛ Gana ko in na ok bon ale ka veste kɔni bɛ bɔ yen Gana fɛ yen ale ka veste bɛ bɔ yen a n'a ka chemise bon sisan i bɛ fɛn de ɲini briefing ayi ne tɛ taa o ne tɛ taa boulevard la mun ti taa hali ni bɛ taa n tɛ se ka taa si yen dɛ non Jaginɛ c'est nord patron nin kelen ayi n ko c'est nord a fɔ jumɛn ko Rufisque Docteur Mpere Jaginɛ cɛ pris a fɔli yɛrɛ i da la kaban un ordre donné est un sujet d'exécution et non un sujet de discussion fiɲɛ bɛ san dɛ non n'i taara an ka yɔrɔ la Kati o de sɛbɛnnen don un ordre donné est un sujet d'exécution et non un sujet de discussion. Ne tɛ Katika ye o ne Katika ye ne tɛ Katika ye ne Katika dɛ i kɔrɔkɛ ye bom n kɔrɔkɛ a ye baara kɛ Kati a ye baara kɛ Kati deuxième bɛ bom o bɛ bɔla Kati mais o tɛ ne kɔrɔkɛ ye Katika ye o t'a kɛ Katika ye o t'a kɛ Katika ye dɛ a ka taa a bɛ bɛn voilà donc Chili bɛ yen ka tile ka si ka tila ka si ka tile a Chili kɛra Chili min kɛra i bɛ ka kama a ka fanga mɛnna quoi Chili ma ɲi dɛ a ma ɲi dɛ a bɛna si CEDEAO président de kama i sigi ka lajɛ kɛ jaabi bɛ lajɛ yen direct la de CEDEAO bɛna décision min ta a bɛ lajɛ yen direct la de donc n'u ka jaabi bɔ n'a ma diya n na an m'an ka décision ta yen décision bɛ ta yen de kɛnɛ kan yen le 12 ayisa i sigi ka lajɛ kɛ kulonkɛ de b'a la bilen yan on s'amuse plus hein il y a plus d'amusement hein kulonkɛ t'a la bilen ça c'est le 10 le 11 le 12 n'a yɛrɛ tɛ maa de bɛna an ka jamana jɔ an ɲɛ an jɔlen de ka to ka wuli k'an jɔ k'an jɔ an sunna Jaginɛ an jɔlen ka to an kana sigi comme des sentinelles voilà o wuli ka jɔ min ni o bɛ sen na o ye tile 10 11 12 jaabi bɛ bɔ k'an to yen a banna maaw ka popapoka ninnu lamɛn a tɛ taa yɔrɔ la dɛ n ka briefing san caman bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ ye popapoko a banna Jaginɛ o tɛ le 10 yan bon le 9 an bɛ adresse à la nation kɛ yan awɔ adresse à la nation awɔ a bɛ kɛ yan adresse à la nation an b'a kɛ yan le 9 an bɛ kuma jamanadenw fɛ Sidiki bɛ na jɔn b'a kɛ Sidiki ni bɛɛ nin tɛ yan Seribo
Hein? Oh, le cerveau. Avant da kibare. John. Ben. Non. C'est là où ma. Attends. C'est là où moi, quand on doit le pangouer. Quand Ali senti moi, quand on s'est allé à l'aéroport là. C'est là où on a décidé de ya. Panguru dia wa ngata kiba. Hein? Ni vol direct te yan. Ah, tu penses là où on a donc na. Anna pani guna. Jagre? Nantara nyefe. Oh, iba e kafo feminye. Jamana nyama. Kuno aiwele bla parti politiku unyama uma. Ashimi. Kukana. Aso. Ukakuma. Aso ayekumata. Yana alega kuma. O iba e kafo kene ereka. Kene kun wasambe. Awasalengulu. Kene kundo. Kene mi ni mabese kafo. Jagine ni ko tora ni chogola. Juruku abe ɲɔgɔn sɔrɔ. Parti nyama caman kun be. O alino ya sɔrɔ a watini. Dɔw kɔni y'u ka ciden bila ka taa sabula olu yɛrɛ kun welelen don pôle économique la. Kada parti ɲɛma dɔ. Ale kun welelen don pôle économique la. Pôle économique fɛnɛ la. Ale ma se ka taa. Kalata ɲɛkɔrɔla in na parti politique ma ɲi ɲɛma ma ye pôle économique la dɛ. Si tu prends mon frère, je te prendrai en triple. Allez coach. Triple moi. Saba kɛ. Min minɛ ko saba kɛ. Hein? Oh, ni ne minɛ ko kelen, ale bɛ minɛ ko saba. Ni ko triple an kile bɛ jigin boli de la. Triple saut. An kun b'o de kɛ. Ni ne minɛ ni ne kami kelen san, ale bɛ minɛ bɛ kami saba san ka d'ale ma. Ne bɛ minɛ ko saba kɛ, o saba de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o d'ale ma. Ni ne minɛ ko saba, a bɛ minɛ ko wɔɔrɔ. Jagɛnɛ. Kuma dir'u ma. Ko mun? U kumara. Traita kuma. Fɛn min bɛ Bouakari. M'a ye dɛ. Ne m'ale ye dɛ. I m'a ye? Ayi, m'a ye. Ayiwa. Traita. Koyita ninnu. Ouais. Ale kun bɛ yen. Ousseini. Ouais. Mon ami. Il était là. Le père sans troupeau. Dernier cheval. Il était là-bas? Il était là-bas. Pour l'eau. Voilà. Ale kun bɛ yen. Mais Traita kɔni Bouakari. A bɛ se ka kɛ ne kɔni m'a ye. Ton burankɛ de tous les temps. Burankɛ jumɛn? Baba cɛbilen yan. A k'i kana fɔ ma ko ba y'a f'i ye dɛ. Mais Baba tɛ de. I y'a fɔ ko cɛbilen. Ayi. A y'a fɔ i k'i y'a fɔ ko cɛbilen. Ayi. A ta de bɛ ne bolo ko ne b'a bonya o diyagoya de. Mais a yɛrɛ de da ko k'i kana fɔ. Hali n'a y'o fɔ kɛ. Dabu ni o b'a sɛbɛn ma a b'a ta de minɛ kɛ. Kana ko ba. Ani jo ni tɛ juru sɔrɔ. O b'a fɔ ko ba diyagoya ne yɛrɛ k'a fɔ ko ba. A fɔ ko ba. A kun bɛ yan. Ma ba jateminɛ dɛ. PPR de kun bɛ yen. Bon n kɔni ma ba jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ la ma. Sinon CDS mɔgɔtigi ale kun bɛ yen. A kun bɛ yen. Blaise mɔgɔtigi wayi. Mɔgɔtigi kun bɛ yen. Mais n'o mɔgɔ bɛɛ voter ale a tɛ kɛ président yan. CDS. Mɔgɔtigi de tɛ kɛ président yan. Mɔgɔtigi de ye président ye. Mais ale bɛ ka fɔ mɔgɔtigi ni mɔgɔ baden b'ale kun ale tɛ kɛ président. Député yɛrɛ kɛra siɲɛ ta ye. A ni jɔn cɛ. Nzumanji kɛ. Sabali. Non, laisse mais voilà, n ka mɔgɔw to yen. Ayi, non. A kɛra siɲɛ ta ye. Ayi. Nzumanji. N siɲɛ ta. A kun ma gana dɛ. Non. Nzumanji, il a démissionné du CDS, c'est tout. Mais il est parti à Mata RPM na. Il y a quoi? A taara RPM na n ka mɔgɔtigi ci. O siɲɛ ta yɔrɔ bɛ min? I ni kɔrɔkɛ bɛ siɲɛ ta. A ye mɔgɔtigi ci dɛ. A ko ne mɔgɔtigi. A ye mɔgɔtigi ci u taara sɛbɛnw ɲini ka na n'a ye ko ne ka kuma b'o yɔrɔ de nɔfɛ. Ni mɔgɔ baden ye mɔgɔtigi minɛ. Munna mɔgɔtigi tɛ kɛ président ye? E yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka la. Ayi ne bɛ k'e de ɲininka o. Ayi ne de ɲininka. I ɲininka n bɛ n fɛ la fɔ dɛ. Ko mɔgɔtigi. Mɔgɔ de tɛ yen. Yɛrɛ maa bɛ yen. Maa tɛ yen. Maa bɛ yen. Kabini san jumɛn? I b'a dɔn i kɔrɔkɛ terikɛ don i tɛ sabali. Ne kɔrɔkɛ jumɛn? I kɔrɔkɛ teri yɛrɛ de. N kɔrɔkɛ jumɛn? I y'o mɔ o teri yɛrɛ de don. Ayi o mɔ tɛ. A teri. Ayi. Ayi o mɔ bɛ nin bɛ baro kɛ ten de. A bɛ baro kɛ ten de. Ne de bɛ ka f'i ye. C'est son ami. Awɔ. Ami de passage. Passage.
Et le passage. Oh, jagina na manya ka fo ko be o cogo la kuma koni tara kuma a bɔra ka sarada président a ko a bɛ fɛ bɛɛ ka ye kɛnɛ kɔnɔ maa si kana to kɔfɛ jamana in a bɛ dabolo min ka bi ko ni fara ɲɔgɔn kan tɛ jagina ko fura yɛrɛ tɛ a la bɛɛ ka wuli k'i jɔ bɛɛ k'i jɔ i sunna politigikɛlaw olu ka da fɛn min ye mankan wɛrɛw ye nin bɛɛ lajɛlen ka da fɛn min ka kɛ sisan o de ye bɛɛ k'i ɲɛsin jamana a baaraw ma assise nationale n'o ye sigikafɔba ye k'a tɛ fɛ maa si ka kɛ dɛnkɛrɛfɛya la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ye a kɛnɛ kan kuma bannen sa ko min yɛrɛ diyara olu ye kosɛbɛ ko président yɛrɛ ka ko in ta ba la dɛ a y'a fɔ k'a ma ta ba la ayi e m'a faamu PM t'a la Choguel t'a la président ka baara in yɛrɛ kun minɛ Choguel la a ka to ale bolo a ka to président yɛrɛ bolo a tɛ panel de bolo e bɛ panel ko de la a bɛ na ko baara bɛɛ taara ka di panel de ma n'o don président bɛ weleli kɛ pourquoi il a convoqué comment dire le président des partis comme parti y'u ban ka na président fana y'u ban na voilà k'a yɛrɛ ka ko kun ta tiɲɛ yɛrɛ la ko n'a kɔni yɛrɛ b'a ɲɛfɛ ko baara k'a bɛ ɲɛ o la ɲininkali gunnu la k'a fɔ ko yala ko aw bɛna ye yan ko u ye laɲini dɔw kɛ laɲiniw na ko ka chronogramme kala taa dati ko ka ni assise ko k'olu bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ kɔni b'a dɔn sisan kɔni olu bɔra ɲɔgɔn na dɛ jagina n bɛ ka kibaruya minnu kɔni sɔrɔ élection dati bɛ sɔn ka fɔ yanni kalo tile 12 cɛ dɛ n bɛ ka kibaruya minnu sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ jɔsenba t'u la fɔlɔ nka a bɛ sɔn ka kɛ koyi a bɛ sɔn ka n'u b'a dɔn ko u tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na u bɔra ɲɔgɔn na ka ban Aziz ma reporté yan Aziz reporté la o bɛ sɔn ka kalata dati fɔ yanni kibaruyaw bɛ ka na cogo min na o bɛ sɔn ka dati fɔ yanni kalo in tile 12 cɛ o ka ɲi n'o dun kɛra Aziz dun o tɛna se ka kɛ yanni kalo in tile 12 o cɛ olu bɛ fɛ fɛnɛ jɛngɛnɛ président yɛrɛ k'a ko ta bolo la ni ka Choguel ka ɲi sa mais ko président yɛrɛ k'a ta ba la voilà ko Choguel ko c'est un premier ministre clivant o yɛrɛ kɔrɔ clivant kɔrɔ ne tɛ nin kɔrɔ yɛrɛ ɲini parce que ɲɔgɔnmɛ ɲini na o tɛ badenni ye o Baba de fɛnɛ ye nin fɔ ko c'est un premier ministre Baba Cɛbilen ale bɛ nin de fɔ ko a tubabukan kɔrɔ sa sɛbɛn n t'a kɔrɔ dɔn n tɛ nin kɔrɔ yɛrɛ ɲini clivant n tɛ nin dɔn o b'a dɔn ne ka kalan ma se a yɔrɔ de ma quoi clivant a kɔrɔ u b'a kɔrɔ f'i ye sisan voilà dɔ ka kɔrɔ f'an ye quoi clivant un premier ministre clivant voilà voilà jagina layidu kɔni dira ko ka to ka nin sigi ninnu ka ninnu caya ni président ka to ka ɲɔgɔn ye Asimi dun o maa tɛ dɛ k'a fɔ ko i mago b'a la ten i ka taa ten k'a ka ɲɛ ye faama don dɛ o ko tɛ dɛ Surasi don dɛ fanga kan ka yɛrɛ bonya de mugu ni kisɛ b'a bolo dɛ Surasi don dɛ ale kun y'a sigilen a b'a kɛrɛ voilà après tout c'est un militaire a jo don voilà kisɛ b'a bolo dɛ a b'a bolo k'a fɔ k'i ni kisɛtigi ni marifatigi ka ɲɔgɔn ye ten waati bɛɛ c'est pas évident voilà aw ka dugu in mɔgɔ tɛ yan u kɔni ko k'a caya wayi an ka dugu mɔgɔ don ko Kati ko mun yɛrɛ wayi mugu dugu ni kisɛ dugu n'i y'a fɔ ka ɲɛ an bɛ bɛn a la n'i m'a fɔ ka ɲɛ an ma bin nun fɛ voilà e Kati kɔɲɔ sigi kan nin kɔɲɔ fɛnɛ jɛnɛ ɲaga kɔɲɔ ka kɛ Kati sumu ka sigi sisan jeli dunan e ka taa jeli dunan ka ye kɛrɛ kɔrɔ donc dugula jeliw bɛ se ka micro ta ten n balimaw aw bisimila yan de ye Kati ye mugu dugu ani kisɛ dugu n'a y'a fɔ ka ɲɛ an bɛ bɛn a la nka n'an m'a fɔ ka ɲɛ kisɛ bɛ an b'a bɔ i nun fɛ e jeli dunan y'i sigilen i t'i jate tigɛ yan e jaabi tigɛ i tɛ n'i ka jatigi sɔnta woloma i ka jatigi delita i b'u woloma i ka jatigi delita woloma voilà bon a bɛ ten de jagɛnɛ ko Musa Mara lui il est docteur hein ou est docteur d'Aléa docteur Musa ayi
Oh, bon, il est expert comptable. Voilà, il est expert comptable. Ouais, il est expert comptable. Kunu, ouais. A welela ni ngata pôle économique là. A welela. Au premier ministre Gorodo. Boubé tigrite bon croix. Oui. Tigre séjourne là-bas. Voilà. Voilà, clivant qui divise. Voilà. Clivant, diviseur. C'est un premier ministre qui divise. Voilà, clivant recordé. Voilà. Tu veux parler? Oui, il faut être un fait un bolo qu'à voilà. Voilà. Jagane, iba e kavo mara, wele blala ama, dugugolo kodo. Ye? Dugugolo kodo. E mara? Kafoko mawere dere communicati dendo de tara plenty don. Kafa lega dugugolo. Tiens re la ko anyaga minendo ala ko akeme ka siga do mara la. Kafoni mara amerlama alega dugugolo ka adona dado fe ko al siga kele no mara la ni marate. Jagire ya wele ka anyininga. Dalakana dalaka afene jabi mimbe afe aye udi gogo taso me alamja ni yere irana yani angeti ka ba ko kara chula angeti be seda ni min borala anno da mawkloka nyamala ko Bouakari nyamana jagine ko kiriye a akite ana anofe jama ko jagine ko prévu masro ko Bouakari ko ani anofe jama ku ka tasu utarasu abana ena mitanya fe zone aéroportière ibado mbado meneta dandone merci oro eta dando commission de bene ka sigi ambe dominer ko bi commission minu obena zone daira folo ko bara do yoyi ka zone daira ni zone daira la jagine yoro munu cirani bagakera oluma ka soro te zone gono ko fene don yoro munu be nu be zone gono nu machi ko fene don ndaro ni afam nu kanga ci ka laje fere mun kanga ta ka se ku ci a musaka kanga ke do judge mema mamunu ba kono kanga se ka lasogo sako to ko mun mamunu fene baraka kono nu ga yoro cira wala be ubise ka blago hage kono cogo mina o fana ko don ni bela jelen de bena don folo ni a be dona wati mina ko ko nga ta cogo mina o bitati kalo saba ko re bubulu nu sigira doro merci ko no go papier di merci ne ko ni ma ko mi famya la a commission ko na ma mairie di district kala ne ta do ibo barake kon ke cogo mina ça j'ai pas compris a mérite la bon ne ko ni ma wero famu orgue ministère de la justice o bala abaka sigi ale yere de ngakoro o ka ma kachala kachala de administration territoriale bala mais ni ko biaga mairie ko o gala jega ni sigi ka akulaje ko uye do feneta no mamun ngaro cira ku ma dama do taw manani bo yolu tani critère mais enen be ni ngalga olbe tani critère mais manani mganga do ala ubuka yo representer o fene kanga do ni bede ni ngali kwani ko fese kuyi akuma ka cha kana ni ko wala ni ko te dabri de do ga yoro cira chere la utala o do ga yoro machi ase go sebuye ga sama ya ta foya ku pale ga yoro kuna parce que wado ko ale joro batigi wado ale da akai wara ga samala datigi ni maro la ta da de wala ma ko ni fleni ma fleni donc antina kuma jiya uka ba ali mamnu minan daga juruci wala an gana do commission kono kosobe ama to fola kasigi ko ga barake ko kuna foli doka adi mauma ni mbaraw ni ubuga ta chugo mina parce que amika ni dossier amba su de très près fa nyeka don pas à pas donc ka to ni anya ko be frajonga wati mina amesoro ka kuma uke aka wala magu agili to ala dugutigi de nun togo kabila batigi wala biya no ni ala ye alamisa don irana 14h pile dongono pama maukana uganyini ngali kala voilà 20 20 18 65 ibolo bwa kadra nime dago jolado allo
Allo. An sɔgɔma. Somɔgɔ. Maïga. Kori baasi tɛ yen. Baasi foyi t'an na kulobilenninkaw bɛ di. Ala ka tile hɛrɛ caya. Ya Rabbi. Ala ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya. Ami. Ala ka jamana nin basigi. Ami. Ala ka hɛrɛ k'an ye ka hɛrɛ kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen. Ami. Vraiment a taabolo ka ɲi. A diyara n ye. Komi président fana ye ninnu wele mun na. Parce que adamaden fana f'i ka da mɔgɔ la de n'a tigi ye mun fɔ i bɛ sɔn a ka kuma ma. O don. Mais n'i ma da mɔgɔ la. Bon u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi. Parce que olu fana bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ. Tiɲɛ don. Bon sisan komi u ye dɔ ta k'a bila yen. U ka danaya to kan kosɛbɛ. Bon o de kama o mana fɛn o fɛn fɔ o ti sɔn. Bon président fana da mun donna a la an ɲɛna. Hali sisan an fana b'a ɲini u fɛ. U ka na mɔgɔw ka kuma kɛ. U hakilina ye mun ye u k'o fɔ. Mun t'u hakilina ye u k'o bila. Donc o bɛ jamana taa ɲɛ. Tabarikala. Donc n b'i fo n b'i Bubula fo n b'i Sidibe fo. Maïga. Ouais, autorité morale de Burkina Faso. O tɛ Bubula yan. Jɛnɛ a sɔnna o. An taara deli. An taara Bubula deli a k'a sɔnna k'a bɛ kɛ Burkina autorité morale ye. Tiɲɛ o ka ɲi. A sɔnna. O ɲɛna. Allo. Bon Nigerkaw fana mago bɛ kelen na dɛ. I tɛ maa dɔ sugandi. I kɔrɔkɛ ka y'a la dɛ. N kɔrɔ. Kɔrɔbilo. Ayi kɔrɔbilo bɛ baara la yan. Autorité morale de Burkina Faso. A bɛ jamana ka baara bila ka taa. Allo. Allo an sɔgɔma. Nba somɔgɔw bɛ di. Awɔ. Samaki. Awɔ. Nba. N'i fo. A diyara n ye. Ka Jagina fo. Unhun. An fa Bugula Biye Siribe Ndaw. Unhun. Empereur ɲini ka di ne ma empereur. Ah i b'a dɔn an yɛrɛ bɛ k'a ɲini yan. Kɔrɔ filɛ ma fɛn di an bɛɛ bɔli kɛ dɛ. Empereur a taara min de. Kɔrɔ bi cunna an ye dɛ. Jagine b'a yɔrɔ dɔn. Est-ce a b'a dɔn en plein vol hein. Jibril tɛ. Ale ta bɛ sɔn ka dagata yɛrɛ. Ils ont disparu hein. Vraiment. K'a kana. Ahɔn. Ale b'anw ɲɛnajɛ ten. A banna. An balima dɔ b'an ɲɛnajɛ. Mas. Min ye dabala ban. Ko Bukari Togola ninnu taara so. E ma cɛ ma plainte k'u kan. Jagina ma plainte k'u kan. Jamana de ma k'u kan. A ko milliard tununa. Donc n'u ninnu taara so. Ko prévu ma ye o. An ka milliard kɔni ma tɔgɔma sen na ka bɔ. Kiri y'a ka baara kɛ Samake. Awɔ. Comme kiri kɛra ka ban. Kiri y'a ka baara kɛ. Awɔ ne mago b'o yɔrɔnin de la o. Parce que an kɔni ka wari ma bɔ a sen na. A ɲininkali tɛ nin ye. Wari kɔni tununa. Bon kiri fana bɛ jija. U b'an ka wari ɲini ka d'anw ma. Tabarikala. An tɛ mɔgɔ juguya la koyi. Ala ka ne da ne ma se Bukari Togola fɛ yen. Mais an ka wari. N'a nɔ tɛ a ka taa so mais min y'an ka wari dun. U k'aw fana k'o ɲini k'o d'anw ma. Ko dalu tɛ yen. Awɔ. A bɛ bɛn. Mais n'o bɔra yen. N ka foli bɛ Nuntogo ye. Nuntogo dugutigi denkɛ. Awɔ n y'a fɔ bi. Voilà a bɛ yan jeudi. Vraiment n b'ale fo. N bɛ Cheikh Umar Sissoco fana fo. Cheikh Umar Sissoco a y'a fɔ yan. A y'a fɔ yan. A y'a fɔ yan. N b'ale fo. Kader fana y'a fɔ yan. Kader fana y'a fɔ yan. Kader Maïga fana y'a fɔ yan. Ben de Sèvres fana y'a fɔ. Ben fana y'a fɔ. N'u bɛɛ fo. Parce que ne y'u bɛɛ kɛlɛ. Mais min ye n dabala ban. Masi ne ye M5 cibaga dɔn. M5 cibaga. E y'a dɔn? Ne y'a dɔn walayi. Kana tɔgɔ fɔ yan dɛ. Ayi a tɔgɔ tɛ fɔ mais ne y'a dɔn. Masi min ye n dabala ban. Anw b'an ka kɛlɛ la. Ja anw dalen tɛ ɲɔgɔn na. Wa kɔnɔ dɛ. Munna. An ye kɛlɛ kɛ. Ko ka ɲɛmɔgɔ bɔ. An ye régime min kɛlɛ. O ye régime premier ministre. Ko taga ko nɔfɛ ko kana anw gouverner tuguni. O yɔrɔnin de ma se ka don ne kunkolo fɛ. Ablaye Idrissa. Ablaye Idrissa. Ale tun tɛ yan. Ko danayamɔgɔ don. Bon ko mɔgɔ min yɛrɛ ko danayamɔgɔ don ko IBK. Ko danayamɔgɔ don. IBK ta IBK ma kɛ danayamɔgɔ ye o. O bɛ se ka mɔgɔ jumɛn yira anw na k'o danayamɔgɔ ye. A ko filɛ sa o. Mais Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ya Rabbi. Mais Masi ne kɔni ne ye. Ne tɛ mɔgɔ dɔgɔya. N tɛ mɔgɔ nini. Mɔgɔkɔrɔba hali ne kɔrɔba ɲɔgɔn ne tɛ dɔgɔya. Mais Masi bilahi. An kɔni bɛ danga kɛ. Cɛw cɛ ni b'an ka jamana ta ka k'i sago ye. Ala ka i kana kɛ Sénégal ni kɛra manga alimami ye. Wallahi. Ala kana na barika don i kɔni yɛrɛ. Allahu akbar. An b'i fo. Samake, merci. 20 18 65. O ye nɛgɛjuru sira ye 20 18 65. Jɔn bɛ da la Lado. Allô? Allô, Jack Boy. Oui, ça c'est le résistant. Jack Boy. Le résistant. Ibrahimovic.
Ah, ça c'est Omar Votic. Il est gagné nos vitido. Ouais, y a bien. La folie. Ah. Comme vous la croyez. À Klobila, autorité morale. Ani Omar Marikovski. Margot Klobila. Question Mimroka, il y a lieu de se poser une question. Quand il y a un doki là. Awa Moundela, acharnement contre Bakary Tougola Sika. Dans ce fouillé, surtout l'affaire d'alerte. Parce qu'il y avait une femme qui est multinationale ou à l'extérieur. Parce que le fait qu'il y ait une ouverture péquette, a joué un Mali Korikoka. Ne veut pas de Ningali la Moundela, il faut tout ça pour ça. Pourquoi? Merci. Le résistant. À côté de nous, il y a un chocolat un fouli dama, Bagar Mozon Traoré. Oh. Yubandao. Yuba? Allô, Mas. Ini sogoma. Awa, ni sogoma. Shoma ubedi. Bashi ta alhamdulillah. Tabaraka. Ni fo ga jangine fo. Ajarani. Kama fo Mamadou Samake. Kala bulu da to siman don. Kama na jobe ta don non ne. Ngala sona ma. Na ma gata. Kiobe da kene kan ko. Ma fo. Abubula fo. Tiliwe. Dauda Traoré. Anamba kanuma dole. Aklobila. Gaudi kerchema na musuma kama ba bela jelin fo. Beklobila. Mas jamana in kɔnɔna la n'u togo bɛ tile ka fiɲɛ na barika bɛ jamana in na toro a b'a la dɛ parce ni jamana in janfa i yɛrɛ de bɛ tila i bɛ bɔ i b'i sigi a filɛ dɛ i b'a fɔ mɔgɔw ye ko ne de ye nin kɛ parce que o ye mun ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o parce que an de bɛ ka kulonkɛ jamana in na mais fɛn dɔ b'a bolo an yɛrɛ tɛ min dɔn Mali sigira min kan Mali sigira ni duwawu de ani barika de n'o tiɲɛ donc mɔgɔ k'i b'i kulonkɛ jamana in na wallahi billahi bɛ Mali i yɛrɛ bɛ tila maliyɛnw tɛ bɔ dɛ i yɛrɛ de bɛ tila ka maloya Mali ye a ko filɛ sa o n bɛ min fɔ ne ka kuma bɛ taa Niger président de ka Mahamadou Bazoum qu'il fait très attention Mali maliyɛnw ta de don ko ago kuna sini kota ko ni français bɔra Gao ko ça sera le chaos total ko Gao bɛ kɛ batɛmɛsira ye ko Gao bɛ kɛ batɛmɛsira ye an b'a fɔ a ɲɛna ni Gao kɛra batɛmɛsira ye ale ka palais bɛ kɛ wulu tɛmɛsira ye parce que ni Gao kɛra batɛmɛsira ye don o don u bɛ taa ale ta fo palais kɔnɔna la siga yɛrɛ t'o la Gao est plus proche de Niamey que Bamako. Ouais, 400 km. 400 km. O de b'u cɛ. Gao Bamako et Gao Niamey. Donc o ka sɔrɔ ale ka yɔrɔ la ni anw ka yɔrɔ ye. Et puis a ka ambassadeur n'a kulo t'an na k'a k'a lamɛn. K'a k'a fɔ a ka président ɲɛna. N'a bɛ kuma a ka kuma Niger kan a ka Mali to yen. Asimi de bɛ kuma anw ka Mali kan. Asimi de bɛ se k'a fɔ ko anw ka Gao bɛ se ka bin. Tabarkala. Mais a ma ɲi ale da kɔnɔ. An b'i fo. Donc s'il ne fait pas attention, a b'a ɲa ka ambassade da la. An ka garisɛgɛ di ma wɛrɛ ma. Merci Yuban Daw. 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Dara ni min ye da gosi ala don. Allo? Allo Mas. An ce. Awa an ce. Tɔgɔ n'i jamu? Koni ka bɔ Marseille. Ah, ka bɔ? Marseille. Marseille. N'i fo. Ka Gani yɛrɛ fo. A tulo b'i la. Lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. K'an bɛ dugutigidenw fo. A tulo b'i la dugutigi denkɛ. Denw dangana a ye kumaw fɔ. Ko Mutawa dila Diko fɛ. Mɔgɔ caman bɛ an dalen mɔgɔ caman o ye sɔrɔlen fo ko Diko t'a kalama. Ayi o kɛra dɛ. Ko waati tiɲɛ an dalen bɛ mɔgɔ caman u y'u kali a ko Diko dɔn foyi t'a la. Ko waati kɔni n'an bɛ taa kɔni ala bɛ sira jɛya. Bɛɛ bɔra k'a fɔ yan sisan Mali ye fɛn min kɔni n'i kɔni k'i bɛ tu ni Mali ye. Mɔgɔkɔrɔba taara jigiya t'a la kɔni ala b'a yɛrɛ i la. Ala k'an kunna diya. Donc o la ala ka maliyɛnw bɛɛ kelen ma. Amina rabi. Ala k'an bɛn. K'i fo kosɛbɛ. Bonjour mon fils, avec les bénédictions des anciens de Sékou, beaucoup seront Foronto. Ka Foronto? Hein? Ha. Autorité morale au Burkina Faso. Autorité morale. Autorité morale. Ah, mbora k'a fɔ Janginɛ sisan i sɔnna. A sɔn ma. Ka kɛ Burkina autorité morale ye. E tɛ se ka Umaru Mariko to kɛlɛ la ko n bɛ taa o.
Aïe, avec quelle taille quoi ça? Non. Ne va aller voler. Ala, imam ikata on ba kele ke ya. Imaye. Ni dara ni kuma mbi kunga ma obe sirangi toko fo. Ne le do. Jume. Ne le ya fo ngo ato diko ma penta wanta. Imam era de afo. Ne le ya fo nga radio la même abora ma mi na le nu togo kelendo. Ale de an bɛɛ bila fili la. Wallahi. A banni bɛ radio la o don ani prince de y'a kɛ. Ne yɛrɛ y'a wele téléphone na a y'a confirmer ko bandaw de y'a ta. A dan da. Voilà an ka kow bɛ tile. Voilà aw bɛ kan k'ale se ale da de y'a fɔ ne. Ka tila ka fɔ émission na. A banni bɛ yen. Tuma min an bɛ mankan na sinon ne ni Dukoma de ka kuma kɛ yɛrɛ. Yayi. Wallahi. Ale de y'a fɔ parce que ale ni bannaw ka di ne b'o dɔn. N'a ɲininka. Ko kuma in bɛ sen na ko n ka taa Mago la ko bandaw de y'a ta. A kɛra k'a fɔ Prince ka émission na Prince bɛ émission min kɛ 7 heures. A banni bɛ o fɛn na bi Sidibe bɛ se k'a confirmer. Maa caman y'a lamɛn. Don dɔ la a nana aw ka plateau la k'ale ma n tilala ka a fa in di y'a fɔ a yɛrɛ ko wa hali n'a y'a fɔ ko i b'a sɔrɔ a porokotora de ale de y'a fɔ an ye. Yayi. Kuma in bɛ yen de. Bugulama fɛn tɛ dɛ. N'u Togo de y'a fɔ an ye. Tabarikala. Bandi bɛ a y'a fɔ ne yɛrɛ. Tabarikala. I kɔni b'a dɔn ne tɛ nkalon tigɛ. Ayi. Ne tɛ siran maa si ye. N'u Togo de ko bandaw y'a fɔ k'ale de y'a ta. Ko parce que a b'a dɔn. La. Ne yɛrɛ ka b'a kalama ko nin don. La. N y'a mɛn o don na kɛnɛ kan. Bugulama nkalon tigɛ dɛ. N'u Togo de y'a fɔ ne ye. Ka tila k'a fɔ an ka radio la a banni bɛ Prince bolo ye. La. Sɔsɔ t'a la dɛ wulibali de don. Bon u ka tɛmɛ ka bɔ n'a ye kan hali ni nin bɛɛ kɛra an bɛ bi k'o kɔ bi ne b'a fɔ sini. Tant que a ma ligne comme là n'a tun b'o de k'an ka bɔ nin transition in kɔ. Ou bien an ka na ninnu soutenir. Ne bɛ n ka bagage ta ka taa yɛlɛma Umaru fɛ mais a b'o fɔ fo min ni min kɛra ani min kɛra a la k'o fɔ. N b'a kɔ bi n b'a kɔ sini. La. Foli don. Merci. Voilà, Djangene, il a confirmé qu'à Burkina, enfin, Boula, quoi, attaqué quoi, autorité morale. Voilà. Il croit qu'il y a un message chico à l'État Niger. Non, ma foi. Allô? Elle ne croit pas que Mouer Blaga. Allô? Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Tokoni Jamou. Damele. Comment bibolo? Ma fina ya bargati ba nga imam yɛrɛ de bolo ti jukɔrɔ. Bargati bɛ imam de bolo ti jukɔrɔ. Bargati. Alimam jumɛn? Jibo. Sabali. An bɛ deli sabali. Voilà. Yɛrɛ ma kelen. 20 18 65. Grand ma kelen. Allô? Allô, ça va Mas? Ante. Ba tɔgɔ ni jamu? Dumiya ka bɔ Kalabankura. Kuma b'i bolo. Bon mɛ min kɔni dɔn. Ne ka faamu na sɛni yɛrɛ la Asimu a bɛ ka muru mɛn Basiu kan na. A ye muru mɛn Basiu kan na. Parce que i ka kuma lamɛn e tɛ se ka mɔgɔw ka fanga bin. Ka taa cɛmɔlu nɔfɛ kɔ ye jan ka bɛɛ. I ye coup d'État kɛ don min na i sara o la wa? I m'i sara o la o. E ye fanga bin nin diɲɛ kɔnɔ e tɛ se ka mɔgɔ si ka fanga bin diɲɛ na ka mɔgɔw ka fanga bin ka tila ka t'o nɔfɛ turuturu la ko kana k'aw ka bɛn a tɛ bɛn. Domin y'a faamu na an b'i fo waati ale dafara kosɛbɛ k'i fo voilà Zumana Mayiga n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don ATT-Bugu 1008 logement ma ko a b'a da lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko ale den fila musomani ani cɛmani musomani ale ye san 5 cɛmani o ye san 6 o ko u bɔra école la ka bɔ école la ka taa so k'i b'a ye k'a fɔ o sira de kan ko u fila bɛɛ lajɛlen tununa musomani tɔgɔ La Vieille cɛmani o tɔgɔ ko Aseyi ko ni maa o maa kɛra kibaruya sɔrɔ fɛn ye den fila in kan Aseyi ani La Vieille o y'i ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 75 25 94 10 75 25 94 10 walima 66 46 89 88 faamuyali ko ɲuman o dan bɛ ni laseli in kan a y'a hakili to a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sini dugutigi den bɛ yan nɔ sinikɛnɛ alamisa ala ka Mali kisi